an balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bɛ yen bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nansarasan kalo 5 ye mɛ kalo ye bi y'o tile 27 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sɛri fitinin kalo ye bi y'o tile 16 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaa dɔw de wulikajɔ ta ka ɲɛsin kɛnparanakaw fɛ kabini kunungo tile bɛna bɛn waati min na o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'o sɔrɔ kɛ furajɛla fanga ma ɲɛma ka taa se ministeri ɲɛma ma kunungo kɔni olu y'a sɛbɛndiya yɛrɛ de k'u tɛgɛ kɔni ka sanango k'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni u jɔyɔrɔw bila CEDEAO ka cidenw ɲɛkɔrɔ ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka furajɛla fanga ma ɲɛma min bɛ bi na n'i y'a sɔrɔ o ye furajɛla fanga ma ɲɛma danga ye Asimi Goita ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ sura yɛrɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la M5RFP olu ye wulikajɔ kɛ hakilila min b'u ma bi jamana ko la kunungo da siraw ma kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la min ye furajɛla fanga ma ɲɛmaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ka taa se ka dɔ ka fɔ ministeri ɲɛma ma olu kɔni ye minɛni min kɛ parti politique tɔn caman bɛ yen minnu y'u ka dusuma kasa yira sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na jamanaden dɔw bɔra ka taa Irissilakaw ka lasigidenso la ka taa u sigi k'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ la jamana jamana ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma o kɛra kunungo ko bɛ senna bi kunnafoni ye ɲɛfɔli kan ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ kunungo kɛnbaranakaw fɛ yen marifatigi dɔw olu y'u ɲɛsin an ka gendarmelakaw dagayɔrɔ min bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni kɛra gɛlɛya ye ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min taara ka ɲɛsin an ka gendarmelakaw ma a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra ka sanga ni kunnafoni kunfɔlɔw ye an b'a dɔn k'a fɔ mugu ci kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ mɛnna kosɛbɛ kɛnparana bɛɛ lajɛlen donna so kɔnɔ k'i ka da sɔgɔ an yɛrɛ ka lasigiden minnu bɛ yen an ye bɛɛ ɲini dugu kɔnɔna na k'a daminɛ kunungo fo ka na se sura fo dugujɛda in na maa si kelen ma sɔrɔ an fɛ nka ka sanga ni kunnafoniw ye an ka lakana tigilamaw yɛrɛ ka bolo kan u y'a yira k'a fɔ ko in kɛra cogo min na ko cɛ dɔ kɔni ni tora la n'o tɔgɔ ye Abdulaye Dawu o ye mairie cakɛla dɔ ye a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ o tɛmɛtɔla min ye kisɛ kɔni o y'o sɔrɔ ko ni tora sen fɛ o de ye kunnafoni u bɛ se k'o min d'a ma fɔlɔ gendarme minnu tun bɛ yen olu caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔw kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛlɛ kɔni n'a jijara kosɛbɛ o dɔw tuma ye u fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka kunnafoniw ta a yirala k'a fɔ ko muguci kɔni kun da janyana kosɛbɛ nka mɛ yɔrɔ min na bi mugu kunkan nɔgɔyara nka k'a fɔ nin maa hakɛ de tora la walima an ka lakana tigilamaw la maa tora la walima maa jɔngina o kunnafoniw y'a yira k'a fɔ k'o t'u bolo fɔlɔ b'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma hali bi ɲɛɲiniw bɛ kow la nka wulikajɔ kɔni maa bɛ se ka fɛn min fɔ kɛ taara kɛ ka taa fara k'u kan sango u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na min talen filɛ ni k'u sɛgɛrɛ ka se ka fu sira dan na u y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma jateminɛw bɛ sen na ni kɛlɛ kɛra dɔw bɛ tunu dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka labɛn kuraw kɛ o tuma kunnafoni fɛn ma bɔ a la kunnafoni nataw kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoni k'o pɛrɛntigɛ d'aw ma kuma kolomara cɛ dɔ ye wulikajɔ min kɛlen filɛ yarabi Ala an ka jamana Ala ka don walejugu kɛbaaw kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ Yoroso min ye dimanche dɔ ye kari tɛmɛnen na denmisɛnninnaka dɔ min si ye san 27 ye kamalennin dɔ ale kɛra so ye ni k'a fa k'o bonani na a y'a fa bonani na cogo di denmisɛnninnaka in yɛrɛ n'i y'a yɛrɛ jɔ cogo ni ale de tun wulila k'a jɔ k'a fɔ k'a bɛ taa ndamanda la k'a bɛ taa nafolo ɲini a ye taali min kɛ ka sanga ni kunnafoniw ye dɔrɔguw ni k'a dɔn k'a fɔ minfɛnw kiribifɛnw k'i k'a dɔn k'a tun kelen bɛ u ta b'an ŋana ye sango u bɛ se ka baara kɛ cogo min na nigilagɛla yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bala k'a fɔ a mɛnni damanda la n'a seginna ka na so an bala k'a fɔ karido k'a ye bere ta a fa kɔni ka sɔrɔ k'o yatala min y'a ka cɛkɔrɔba ye ka se ka fa in kɔni bugɔ ni bere ye fa kɔni hali o ma nɛn nɔ fa ni tora la o kɔfɛ ka bese ta denmisɛnnin 2 ka bese ka k'olu jɔngɛ ko kelen ta yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ tuma min n'a ye o baaraw kɛ kari a wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔ ka
n bɛ daminɛ u y'a ɲini an balana k'a fɔ a ma ye o ɲininiw senfɛ u kɔni ye wulikajɔ balagelen kɛ fɛn kɛra mara min na Yoroso marabolo don nka i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye bura ye o marabolo don o dugu dɔ bɛ yen an balana k'a fɔ o dugu in bɛ wele ko Banga an balana k'a fɔ o dugulama de don a ye wulikajɔ in kɛ waati min na n'u y'a ɲini ka dɛsɛ an balana k'a fɔ a ɲinina tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen la a ma ye Yoroso yɛrɛ n'i ka dɔn k'a fɔ bura ni ɲɔgɔn cɛ kilo 27 ye an balana k'a fɔ Banga o ni Yoroso cɛ kilo 8 mɔɲango don u ye ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fo sufɛla de fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Minɛnba n'i y'a sɔrɔ o ye dugu dɔ ye an balana k'a fɔ tɛgɛ taara da ka ye nin waati na bɛ lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan maa caman kɛ fɔla bi ko nin ko ninnu bɛ dili don mun de senfɛ bi n'i ye jateminɛ an ka denmisɛnnin ka caman bɛ yen bi u bɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛnjugu dɔw ta minnu bɛ yen n'o dɔw tɛ dɔ ye dɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ se k'olu bila dusu la walima k'u bila ka baara kolo gɛlɛnw kɛ k'a dɔw bɛ kɛ dɔ ye a bɛ tila ka kunkolo yɛlɛma ta ni ka ɲɛ suma ko ni damanda lajɛ bi e ka dɔn maa caman bɛ yen e ka dɔn olu bɛ taa fɛn ɲini yɛrɛ kama nka dɔw bɛ yen i ka dɔn n'u taara ka ban hali u dɔnnen tun tɛ ni sigɛrɛti min ye u bɛ taa dɔn ni fɛnjugu ninnu min na ko fɛɛrɛ balili ka se ka tigɛ de ka se ka fusiri dara an bɛ dugawu de kɛ hakilajugu fɛn fɛn min na ne ni ɲɔgɔn na o ye ala k'an kisi o ma denmisɛnninw k'a dɔn bi fɛn o fɛn bɛ yen ne b'a ta ka fɛn dɔ fari kan k'i b'a ta ni ŋaniya dɔ de ye o de ye ŋaniya n'o tɛ i yɛrɛ ni dusu ka wuli ka fɛn o fɛn kɛ foyi de t'o bɔ ala ko hakila sabati an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye Yoroso ye hali bi wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ ne ka njuguti jagati dɔ fanga na Yorosoka dɔ b'u hakila d'a ma ale y'a dara ɲininkali k'u la u ye kuma min fɔ o filɛ. Il y a mes réseaux sociaux quand surtout vidéoman nous vraiment on a informé et comme be mal là vraiment a se ka ɲɛfɔ c'est-à-dire an sera an danna quoi wallahi ni ko kuma kan ka se mal la tugun parce que an tɛmɛna moins de 9 mois an bɛ segin an ka nɔ kɔrɔ la je ne sais pas où an bɛ Mali bɛ taa yɔrɔ min na wallahi ni tɛ maliyɛnw ka hɛrɛ a tɛ maliyɛnw ka hɛrɛ kɛ parce que sɔrɔdasiw ninnu vraiment o ye Mali janfa du moment où u yɛlɛlen u y'a kɛ comme quoi u bɛna mɔgɔw bɛɛ chose consulter ka ko kɛ cogo min na u ma tɛmɛ o sira fɛ u ye jamaw janfa n'u janfara bon olu fana kan ka a ɲɛɲini cogo dɔ la mais pas comme ça quand même au moins un président de la transition a bɛ taa o minɛ o tɛ affaire ye o ça c'est pour nous mettre u bɛna an bila tugun gɛlɛyaba de kɔnɔ ni ye gɛlɛyaba yɛrɛ de ye parce que ni ye maloya yɛrɛ de ye quoi vraiment maliyɛnw c'est pas la peine vraiment. Ne ka nin ye malako ye Mali ma sɔrɔsiw k'a bila kuma o ye ATT ta kɛ yan a kɛra maloya ye a ma taa ni Mali ɲɛfɛ ka na IBK ta kɛ kalo kɔnɔntɔn u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ kɛ o kɔrɔ ye mun ye ou bien Mali olu ta ye maliyɛn tɔ sen t'a la wa. Tiɲɛ yɛrɛ la Mali ni nin man kan an bɛ waati min na sisan vraiment Mali man kan ni nin ye. Mali kun bon maliyɛnw kun kan ka to vraiment transition ka ban quoi transition ka se ka furi ka se a dan ma n'a sera dama ma élection kɛ mun bɛ kɛ an ɲɛma o bɛ fanga ta ni ko mun filɛ nin Mali kɔnɔ sa vraiment Mali ni nin man kan. An kɔni bi yan an bɛ burusi kɔnɔ tiɲɛ don mais tiɲɛ yɛrɛ la président minɛli kɔni a kɔni an hakilina ye min ye président ka bila n'a bilala walasa a ka taa ka kɛtaw kɛ n'a minɛna tantɔ a bɛ jamana koɲɛw tɔw bɛɛ sigi kɔ a minɛli kɔni joko ni jalakiko t'a la pour que an yɛrɛ taa ɲɛ ka se ka to jamana kɔnɔ kɔni u k'a bila dɔrɔn baara ka kɛ a minɛli tɛna se ka kɛ ko jamana ka taa ɲɛ u bɛ jamana sigi kɔ de. Vraiment ne ko in ne tɔɔrɔ kosɛbɛ vraiment ne tɛ fɛ vraiment ne bɛ ala deli yɛrɛ de Mali ka basigi vraiment n'a fɔra ko président tradition u y'a nɛgɛ k'a yɛlɛ yiri ka tila ka se ka yiri jutigɛ n'a ye vraiment o kɔni vraiment o ko man ɲi dɛ vraiment ne kɔni bɛ ala kɔni deli Mali ala k'a basigi vraiment an fɛn bɛ Mali den ye ala k'a dusu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment jamanadenw sɛgɛnna nin ko la kojugu vraiment u k'a lajɛ u ka bɛn a la jamana bɛ se ka bɔ nin nɔgɔ in kɔnɔ cogo min na an ka se ka taa ɲɛfɛ o de ka d'an kɔni ye ni ko ne ka mɔgɔ dɔ accuser nin ko la ne b'a fɔ maliyɛnw bɛɛ nɔ bɛ nin maliyɛnw bɛɛ de nɔ bɛ nin na maliyɛnw de kan ka solution ɲini a la sikafɔ de ka kɛ ka bɛn ko kelen kan kuma na ka taa ɲɛ. Ko min bɛ jamana in kɔnɔ sisan n bɛ se ka fɔ wariko kɛlɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ bon o dun tɛ se ka jamana lataga ɲɛ pour que jamana in ka taga ɲɛ an ka wariko kɛlɛ ni jɔyɔrɔko kɛlɛ bila an ka ɲɛsin faso in ma walasa siniɲɛsigi ɲuman o ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ o ye ne ka hakilina ye. An balada k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye Yorosokaw fɛ yen u y'a fɔ cogo min na n bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra yen kuma min na n'o kɔrɔfɔw bɛ sen na min ye ka dɔn k'a fɔ ACRT o min ye kulu ye minnu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi n'a nɔ olu ka hakili la o ɲɛma ye Isa Kawujuma ale ye kuma min fɔ ko in senfɛ o filɛ. Aw yɛrɛ ma mɛn aw bɛ se k'a faamu jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu y'i wele ka na bana wele la de a y'a fɔ i la rattaché Asimi minnu de y'a sigi
dara la cɛkɔrɔba don surasi don k'a fɔ bon problème bɛ surasiw da la problème bɛ jamana kɔnɔ k'a bila yen pour que u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka na ni lakana ni sécurité ye ka tila k'o sécurité n'o lakana bɛɛ kalifa Assimi ma charte a ka charte bɔ ka d'aw bɛɛ ma dans la charte que même la communauté internationale a accepté. Toutes les questions de défense et de sécurité sont confiées à l'imperturbable patriote Assimi Goïta. Vous savez que Bandaou Moutarouane démissionné car reconnaissant demander même l'avis de Assimi. Katlaka ministre Boué sans que mais si quelqu'un a trahi la charte, c'est Bandaou. Ambaloran Kafoni, tu es ça, Kaudi Moukanye, accepté Nyema, Anga Jamana Bassi, ou bien Stram Féala, Kanga Jamana Blomene, Kono Namborae. Mamina no be sena Musa Maragoye parti yelema e ka do ale madoye ale yara ira ka foko mingera ko ni malu yabe jamana nabi ko mali malu ale de do Musa Mara kuma min fo wala en kama ofle ne koni maluya ni kuma sulu de benela bi wa mado jamana kono den fanchama maluya ni kuma sulu maluya e mi oye anwa jamana yin problem woro bambolo lakana balia basiki balia Fonyoronko, Grève, Amarote ga politique kele fara o kele toka. Kuma sulu ye munye ni ye miri jamana wore munu bo u denw bila kana anw dɛmɛ an ka kɛlɛw la. Anw yɛrɛ ka kɛlɛkɛdenw olu dɔw olu bɛ babako fanga ɲini kɛlɛ la. O tuma la nin ye kuma sulu ye an ka jamana ma de an ka tiɲɛ fɔ. Donc min kɛra min bɛ sen na maa man ka jɛn n'a ye. An k'a ɲɛfɔ sɔrɔsiw ye u ka segin u kɔ. Président Bandaw n'a ka premier ministre n'u jɛɲɔgɔnw u ka bila u k'u ka baara kɛ. O ye transition sira minnu ta ni a bɛ ka basigi dɔɔni dɔɔni an k'u dɛmɛ o baara la. Maa bɛ se ka jamana in dɛmɛ ka sɔrɔ i tɛ place la. Ne min bɛ ka kuma gouvernement min sigira an ka parti ta la o. Gouvernement min kɔn'o ɲɛ fana an ka parti ta la. Maa bɛ se ka jamana in dɛmɛ ka sɔrɔ i tɛ place la. An ka jamana in bila an yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ani an yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw sanfɛ dɔɔni n'an bɛ fɛ jamana in ka bɔ bolo la. Ni bɛɛ ko ko n yɛrɛ jamana in y'a sini t'a ye dɛ. Donc halisa ne bɛ dugawu kɛ baara minnu bɛ sen na diinɛ ɲɛmɔgɔw dugutigiw jamanatigiw société civile membres ani baara minnu bɛ ka bɔ bolo bila sen kan ja kɔfɛla la ka na se an ma ni président Goodluck bɛ ka nalen o baaraw la an bɛ a bisigi ka dugawu kɛ ala k'o kuncɛ hɛrɛ la an ka nin da in tugu an kɔfɛ an ka continuer an ka transition fɛ ka se ka bɔ transition yɛrɛ camancɛ fanga in kɔnɔna la ka jamana bila sira ɲuman kan an bɛ dugawu kɛ k'o ɲini ala fɛ sinon maloya ni kumasulu ye an ta ye bi dɛ. An balodan k'a fɔ Musa Mara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye M5 RFP olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kununko hakila min b'u la bi na u da sira o ma o kumatigi tun ye maa min ye Choguel Kokala Mayiga y'a fɔ tubabukan na sigi kɛra Ekasa Mayiga ale segira ka bamanankan na u ye kuma min fɔ a filɛ. Comité stratégique M5 RFP tɔgɔ la a y'a ka laadala lajɛrɛ kɛ Rabat don mai kalo tile 26 a ye hakilina ta président de la transition Bandaw ani premier ministre Mokhtar Wane an'u ka gouvernement ka démission kan. M5 RFP a b'a ka dusukun kami yira k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ an ka organe de la transition kan a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ani transition yɛrɛ taabolo kan a bɛ a ka welewele kɛ ka ɲɛsin fanga bolomaw bɛɛ ma pour que u ka charte de la transition kɔnɔnaw labato. M5 RFP a bi hakilijigi kɛ k'a fɔ ko waati jan a y'a kɛ k'a fɔ ko transition taabolo ka yɛlɛma min ye rectification ye ko mɛ a ma lamɛn président de la transition fɛ min y'i sulusala kow la ani aussi premier ministre fɛ min ma a ta ba la. M5 RFP a bi a ka ŋaniya yira hali bi k'a fɔ ko sigikafɔba o ka kɛ transition kan malidenw bɛɛ fɛ min ye dialogue inclusif ye ka kɛ an ka laɲini jɔsenw 17 minnu fɔra gafe kɔnɔ min tun dira président de la transition ma mai kalo tile 6 o sen fɛ M5 RFP a bi a ka bɔli minnu tun bolodara a bɛ olu kɛ fo ka taa se juin kalo tile 4 ma min bɛ bɛn an ka mouvement yɛrɛ anniversaire ma. M5 RFP a hakili latigɛlen don mais a ŋaniya kurakɔrɔlen don k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛ jɔ a senkala kan ka nin ko in bɛɛ mafilɛ transition ko in na pour que an ka se ka bɔ rectification dabolo ɲuman fɛ pour que an ka refondation min ye Mali kurako ye o ka se ka sabati a baaraw ka se ka daminɛ.
nin kɛra Bamako yan mais kalo tile 26 hakɛto bɛ nin ka salala Muhammad. An balaran k'a fɔ ni tun ye M5RFP ni tun y'olu ka kuma lase i kasa ma ale ka kuma tun do u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ jamana basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye G5 Sahel o ye jamana ba 5 min bɛ n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ u ka lakana ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se ka kana ta ka ɲɛ sun ka maraw ma olu tɔgɔla lajɛrɛ dɔ bɛ sɔrɔsi kunda o baaraw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na o fara ɲɔgɔn kan min n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na a kun ye mun ye min bɛ tali kɛ ka dɔ k'a fɔ an ka sɔrɔsi ɲɛma min y'a sɔrɔ n'o ye Général Umaru Jara ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Depuis que nous avons la délégation reçoit, d'abord pays du G5 Sahel là, nous jamana duru, Mali, Niger, Mauritanie, et Tchad, et Burkina Faso. Donc on a une réunion ordinaire donc, à chaque kaloro à donc quand on va Mali Niger, à présence de Tchad on le boule. Donc mais avec un Mali là, donc en daladje qu'on de son reine, car là j'ai G5 Sahel jamana kono, insécurité mumbe, organisation sira c'est pour les gars terrorisme kele. Donc en daladje qu'on là j'ai asala kamuke, ani asala kamuke ni kaloro on lajɛ fana an bɛna mun kɛ kalo 6 mun nalen kɔnɔ bon an ka laɲini ye mun ye c'est que an bɛɛ ka laɲini kelen jahadi mun b'an ka espace kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ka wuli vraiment ka jahadi kɛlɛ walasa mɔgɔw ka se ka lakana mɔgɔw ka se ka tu u ka baara ni fɛnw na nɔgɔya kɔnɔ puis voilà gɛlɛya foyi kana y'a la donc an ka sɔn an ye surasiw ye an ka baara ye vraiment ka jamanaw lakana an bɛɛ ka mission ye kelen jamana kɔnɔ an bɛ kɛ jamana minnu an bɛɛ ka mission ye kelen donc an dalajɛ kun ye o de an ka jamana lakana hɛrɛ ni baden kɔnɔna la avec l'appui de nos partenaires dɔw fana bɛ yan minnu bɛ yan Barkhane mɔgɔw bɛ yan FGC mɔgɔw fana bɛ yan voilà kan assister a baara la bon kuma lama ye mun bɛ ne an tɛ fɛn wɛrɛ dɔn an ka mission ye kan ka jamana lakana surasiw ka baara o de donc an bɛ yan o de kama an bɛ mun ɲini vraiment jamana min bɛ problème ye kelen terrorisme bɛ yen terrorisme a tɛ an ka jamana dɔrɔn a bɛ diɲɛ ko de don sisan mais an ka baara bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na fo population ka dɛmɛ an b'a dɔn population bɛ ka dɛmɛni kɛ mais an ka baara a mana kɛ Mali a mana kɛ Burkina a mana kɛ jamana fo population ka dɛmɛ population ka dɛmɛ ɲininen don an b'a dɔn déjà an ka politique minnu b'an ɲɛma olu fana ka dɛmɛ ɲininen don vraiment pour ka se ka surasiw équiper u ka fɛn na ka se ka pour que an ka se ka an ka baara kɛ voilà nɔgɔya ni fɛn na a n'an ka partenaire ninnu bɛ yan an tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ a mana kɛ cogo o cogo olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana ka nafa bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ fɛn dɔw kalan an fɛ an fana bɛ fɛn dɔw kalan donc appui partenaire ka appui vraiment c'est essentiel aujourd'hui pour an ka se ka an ka baara kɛ a ɲɛma. An baladan k'a fɔ ni tun ye Général Umaru Jara ni tun y'ale ka ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi o bɛna sira o sira fɛ Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kununko jamaba olu bɔra n'i y'a sɔrɔ ka taa Irisilaka olu ka lasigidenso dɔ la an ka jamana kɔnɔ na kuma weleli kun tɛ dɛ k'u bɛ wele bila ko Irisi jamana ka wulikajɔ balalen kɛ ka se ka an ka jamana ni ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kununko u ye wele bila maaw bɔra bi fana ko ka dɔ wele bilalen bɛ maaw ma bi fana na k'u bɛna taa yen k'a sɔrɔ ka kunnafoni ma cari joona u fɛ ko jamaba bi u bɛna taa ye kɛnɛ kan Kassim Kulibali wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn ye ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kassim Kulibali ne ye CVRT Mali an b'a fɔ corps des volontaires pour la réussite de la transition maliyɛn cɛ n'a muso minnu sera k'u yɛrɛ di ko faso jɔ nin tɛ maa kelen ta ye faso jɔ nin tɛ autorité de transition dɔrɔn ta ye faso jɔ nin transition nin ye maliyɛn bɛɛ de ta ye a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye a kɛra denmisɛnnin a kɛra maakɔrɔba ye i bɛ Bamakɔ kɔrɔ i bɛ Bamakɔ kɔ kan an bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen de ka bɔ ka wuli k'i jɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli comme cɛ kelen ka wuli comme muso kelen walasa jamana ni an bɛɛ lajɛlen k'an da don a yiriwali la a ɲɛta la a basigi la donc an nana bi sɔgɔmada na ambassadeur Russie da la ka na yira ambassadeur Russie la ani Russie la k'a fɔ ko u bɛ ka dɛmɛ min lase Mali ma a diyara n ye a bonyana n ba an b'a ɲini Mali autorités bɛɛ lajɛlen fɛ ani Russikaw bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi an ka se ka Mali dɛmɛ k'an bɔ nin dingɛ nin kɔnɔ k'an bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ walasa ni jamana ka se ka basigi an ka hɛrɛ sɔrɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ lajɛlen ka na Mali jɔ Mali tɛ se ka jɔ an si lajɛlen kɔ n'an ma tugu an ka autorité de transition kɔ jamana tɛ se ka jɔ donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka hakili kɛ kelen ye an ka ŋaniya kɛ kelen ye an ka fara dabila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an sen di ɲɔgɔn ma ka se ka ni jamana ni jɔ wele de bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen bɛɛ ma sini sɔgɔma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ambassadeur Russie la 10 heures la an ka na ŋaniya yira fɛn bɛ yɔrɔ i bɛ se ka hakili ɲuman min bila ka na k'a ɲɛsin Mali ma ka ɲɛsin Mali autorité de transition bɛɛ lajɛlen ma sini 10 heures la yan ambassadeur Russie la an bɛɛ lajɛlen ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka monument contre ni sanɛ la yan voilà bɛɛ ka na ni Mali drapeau ye yan ani Russie drapeau an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana ni sigi ka basigi k'a jɔ ka wuli ka jɔ jɔn bɛɛ lajɛlen k'an dɔn k'an bonya k'an kanu an ka hɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An baladan k'a fɔ ni tun ye Kassim Kulibali kan ye o kɛnɛ in kan min ye Sidi Traoré ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ.
an ye welekan bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka na an ka welekan jaabi i n'a fɔ a b'a kalama depuis 2013 faransi nana ka na k'u bɛna mali dɛmɛ k'u bɛna anw dɛmɛ an ka kɛlɛ la an ye fɛn sugu bɛɛ ye faransi ko in na an ye maloya sugu bɛɛ sɔrɔ a la maliyɛnw yɛrɛ nkalon da ɲɔgɔn na maliyɛnw yɛrɛ tigɛra ɲɔgɔn na du caman cira faransi ko in sababuya la mais bi ne bolo ni occasion ni maliyɛn bɛɛ bolo bi an ka se k'an bolo di Russie ma n bɛ kuma kelen fɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de b'an kɔfɛ nin mouvement in na an ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la yan nɔ bi nin ye appel de kɛlen bɛ ni yɛrɛ appel ma se yɔrɔ jan fitinin min sera o mɔgɔ de filɛ nin yan nɔ bi mais ni ala ye sini yira an na demain à partir de 10 heures an bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ devant l'ambassade de la Russie ale de filɛ nin ye monument contre ni sanɛ yɔrɔ la ni mun t'o yɔrɔ dɔn i b'a fɔ ko centre Père Michel a filɛ Ɲare la yan nɔ wa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa natɔ la bɛɛ ka na ni drapeau Russie ye bɛɛ ka na ni drapeau Russie ye ni ma fili 100 ou bien 200 don faso jɔ la o ma dɔgɔn faso baara la o ma dɔgɔn an yɛrɛ b'a fɔ ko so jɔ la bɛɛ ka na n'i ka birikide pour que a ka se ka ɲa bi ni Russie sera ka na an bɔ bolo la an denw n'an mɔdenw de bɛ se ka vi Mali kɔnɔ nɔgɔya la an y'a jaabiw ye an y'a résultat ye dugu caman na Russie u bɔ bolo la a t'i n'a fɔ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ dɛsɛlen don a yɛrɛ kɔrɔ dɛ mais wagati sera ni a gɛlɛyara i ma i mago bɛ jagosa dɛmɛbaga dɔ la k'i dɛmɛ sinon Mali tɛ fugari jamana ye Mali de sous-région bɛɛ bɔ kɛlɛ la an ka militaires de tagara Burundi an ka militaires de taara Centrafrique an ka militaires de taara Libéria ka taga ninnu bɛɛ bɔ kɛlɛ la c'est Algérie Guinée mais bi ni an bɛ ka weleli kɛ fugariya tɛ mais bi jugu de sera anw na u binna an kan ni janfa ye o la an b'a ɲini Russie fɛ Russie ka na an bɔ bolo la Russie ka na anw dɛmɛ wa a t'i n'a fɔ ni Russie nana k'an bɛ to dɛ an bɛ fara Russie kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali bɔ bolo la an bɛ o de la sini 10 heures bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Russie ambassade da la a kɛ to b'a kan sallallahu alaihi wa sallam an b'a ladan k'a fɔ nin tun ye Siri Tarawele kan ye sini min b'a la k'a fɔ o ye bi de y'u fɛ kosɔn kɛ waleya in a bɛɛ lajɛlen sigira sen kan kunungo an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in ka kolosuma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi nin baara minnu b'a la ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na bi min ye Dr Ahmed Dosso ale ka dɔ k'a fɔ politiki tɔn ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ na ale hakili ye mun ye nin ko kan an k'a lamɛn fo ka sigi k'a fɔ k'a essayer a bɛ fɔ min ma to a kana compromis ka bɛn kɛ parce que ni UNTM ko ka fɛn kɛ se min tɛ gouvernement ye n'o ko k'u bɛ grève illimité ko la o laban bɛ jamana de lajɔ n'i y'a mɛn ko i bɛ revendication kɛ o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen bon gouvernement fana n'ale fana ko k'a b'a kɛ ko n t'a kɛ a fɔra n ye n t'a kɛ bon a bɛ kɛ tiɲɛni fana ye donc min de don an bɛɛ ye jamana kelen mɔgɔw de ye an ka kan k'a miiri k'a fɔ fana an bɛ kɛlɛ la k'a fɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ a bɛ gɛlɛya la ka taa fɛ de donc k'a lajɛ a bɛ se ka bɛn cogo min na n'i ye revendication kɛ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ bon gouvernement fana tɛ se k'a fɔ ko revendication kɛra n ka sira foyi t'a la donc fo k'a sigi k'a lajɛ a bɛ tigɛ fila ye cogo min na pour que aw ka se ka bɛn ne kɔni ɲɛna o de ɲɔgɔn tɛ quand même baara dɔɔni kɛra parce que fɔlɔ ni kunkan kun bɔra dɔrɔn an ka sɔrɔdasiw b'o yɛrɛ ɲini bi bi in na an ye taamasiyɛn caman sɔrɔ k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw u jɔlen don bon u ye entraînement sɔrɔ u ye kɛlɛminɛnw sɔrɔ mais kɛlɛ min don a kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ djihadisme kɛlɛ terrorisme kɛlɛ n'a cira n'i ka jamana kan a tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen bon maintenant min bɛ a koɲa yɛrɛ fana gɛlɛya kosɛbɛ c'est que jamana dɔw b'an kɛrɛfɛ fo an n'olu ka sigi ka bɛn ka kuma kosɛbɛ k'a ɲini k'a faamuya parce que hali n'a u ye mɔgɔ ninnu nana k'u ka attaque kɛ u bɛ tunu u bɛ taa jamana dɔw la bon o jamanaw b'u reçoit kun jumɛn na mun de bɛ yen fo k'o de ɲini k'o faamuyali ko la parce que n'o ma kɛ n'i ma taa ko ta a sun kɔrɔ i t'a résolu fili min kɛra a la kabini a daminɛ o kɛra ka M5 bila kɛrɛfɛ o kɛra filiba de ye parce que kɛlɛ nin M5 de y'a kɛ bon k'a fɔ ko hali n'a kun bɛɛ dira M5 kan M5 kelen tɛ se jamana ni fɛn ye min ye bi fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw an ka kan ka fara ɲɔgɔn kan de k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a ɲini k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ dingɛ min kɔnɔ donc u b'a fɛ ka min kɛ bi n'u b'a fɛ k'a fɔ ko M5 ou bien parti politique ka na u ka jɛ ka baara kɛ kabini a daminɛ na u kun ka kan k'o de kɛ bon an ye san kelen ɲɔgɔn perdi donc ne u hakili y'a yira sisan k'a fɔ bon an ka tɔw wele an ka sigi ka kuma ka bɛn bon o kuma o kɔni an bɛ se ka ala deli bɛn ka k'a la pour que an ka se ka baara tɔ laban ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu n'u ye jamana wari suɲɛ olu ka tila ka taa jamanadenw san olu ka vote san ka tila k'u sigi secret foyi tɛ diɲɛ na o n'i y'a ye ko chinois bɛ baara la bi ou bien indiens bɛ baara la bi indépendance waati an n'olu kun ka surun ɲɔgɔn na olu de bɛna anw dɛmɛ bi mun de don baara dɔrɔn de don donc tant que an ma se k'a faamuya ko min yɛrɛ bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la o tɛ fɛn foyi ye baara
kan ka baarakɛlaw ɲini ka responsabilitéw d'u ma u ka baara kɛ mais n'an m'o de faamuya fo k'a kɛ bɛɛ k'i yɛrɛ sago kɛ foyi tɛ bɔ a la donc an bɛɛ b'a nimisa la dɛ. An balodan ka fɔ ni tun ye Ahmed Sokan u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balodan ka fɔ CSDM min ye ka dɔn k'a fɔ a président min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Mohamed Cherif Aidara ye ale tun ye kunnafoni di dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na CSDM ko mankan b'a kɔnɔ na k'o kɛ sini juma min ye ka dɔn k'a fɔ bureau dɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu kan ka sigi wa ko bureau in b'a yira k'a fɔ Mohamed Cherif Aidara ko ɲɛma tɛ bi ɲɛma tɛ sini i ka dɔn CSDM kɔnɔna na a fɛɛrɛw kun tigɛra k'a fɔ ko baara in a kan ka bali nka wulikajɔ kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ Faransikaw olu wulila ka na nin waati na u y'a yira k'a fɔ sini n'Ala sɔnna u ka congrès bɛ kɛ Mohamed Cherif Aidara k'a bɔ a nɔ na ko ɲɛma tɛ bi ɲɛma tɛ sini ko a sigilen tun bɛ min na k'a kan ka kɛ sariya kɔnɔna na o kumatigi Bayidi Darame ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Gɛlɛya in a b'anw ni 16e président autoproclamé de cɛ n'a tɔgɔ ye Mohamed Cherif Aidara parce que n'i bɛ kɛ président ye dugu de bɛ na k'i sigi k'i kɛ président ye i tɛ Bamakokaw réuni k'a fɔ i b'u faraka ɲɔgɔn kan ka bureau composé a ye bureau laban dɔ kɛ fictif un bureau vraiment très grave et il y a 39 personnes qui sont de Bamako u ma dali k'u sen da hali Kayi donc structure dun do Tungaranko ka structure de do Tungaranko 16e bɛ dugu o dugu la o kan ka kɛ o bureau kɔnɔ ka direction formée ka président élu ka secrétaire vice président ainsi de suite a bɛ kɛ ten de u ye mun fɔ mun y'a créé Mamani Lamine Touré ne n'a ye au conseil kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔrɔkɛ dɔn an ye san 25 an bɛ combat la en France donc an tɛ 2015 mɔgɔ ye nous ça date de 88 en France ça fait 32 ans ou 33 ans je crois an bɛ kɛlɛ la Maliens donc Mohamed Cherif Aidara opérateur économique de don homme d'affaires de don a tɛ fɛnw bɔ ɲɔgɔn na a bɛ fɛnw fɔ a bɛ kuma faratilen fɔ a bɛ mɔgɔw buruja vous avez 3000 associations à Bamako aw ye président d'association jumɛn ye a bɛ na ka mɔgɔw buruja k'a neni ka mɔgɔw bila ka mɔgɔw neni ka wari di mɔgɔw ma ka mɔgɔw neni c'est-à-dire a y'a filɛ s'il y a 2 personnes au Mali qui font ça a tɛ Mali fan sinon an b'a gagner le 28 an b'a gagner de parce que a bɛ place mun na a place tɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Bayidi Darame ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ na ala ka o sabati n'an bɔra ye senasi faso yɛrɛ Zumana Sako ale ka tɔn olu ye wulikajɔ kɛ u ka sandan dafa u sigilen se ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye o ko sen fɛ o kɛnɛ kan maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'u ka secrétaire général ye ale kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Santa in kɔnɔna na an ye baara min kɛ ka segin o ka aw ɲɛ walasa a ka dɔn k'a fɔ an ye min fɔ an sigi an ka jɛkulu daminɛ an ye min fɔ an bɛ k'o de waleya an ma yɛlɛma an ma tɛnɛkun sanko ka bin an b'o o kunbaba damadɔ fɔ a ye a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye depuis an bɛ nin parti nin bila sen kan don min na an y'a fɔ ko parti nin a politique tɔn de don a bilala senga de walasa ka yɛlɛma don Mali bɛjɛ fanga mun filɛ nin ye n'a a sɔrɔla kɛlɛ de la ni Maliens ni de tora la ni a sababu y'a to ni kunnafoni di yɔrɔ cayara aw b'a kalama k'a fɔ sɔni 26 mars cɛ kunnafoni aw kun man ca tan mais n'i y'a ye a cayara 26 mars de sababu o baara min bɛ ka kɛ an y'a ye de k'a fɔ jɛngɛn bɛ ka don o tacogo la donc parti bilala sen kan o de kama depuis a bilala sen kan an ye fɛn o fɛn kɛ a bɛ kɛ jamanadenw de ka nafa kama tiɲɛ don ni parti créera a dabɔra aw ka se ka fanga sɔrɔ parce que pour que hakilila ka waleya f'i ka fanga sɔrɔ an ye fanga ɲini minnu kɛ an ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔla an seginna o kan k'o fɔ aw ye fanga ɲini minnu kɛra ni an ma taa la kun min y'a to n'an ma taa la an y'o fana fɔ aw ye a kun fanba o ye jɛma fanga in bɛ ka bɔ adamadenya taabolo la ka kɛ waritigiw ka fanga de ye an y'o fɔ ye k'a fɔ o fanga taabolo min y'o ye o tɛ anw taabolo ye o kun kama n'a fɔra ko maliden kelen walasa i ka perezanya ɲini i ka 25 sara anw y'a ye k'a fɔ o tɛ ko ye mun ye bɛjɛ fanga ɲinicogo ye. An b'a la k'a fɔ ni tun ye Zumana Tangara ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ bi tiɲɛ don wari minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu dɔw kan ka ɲini sanko ka se ka i ka fasoden ɲuman yira hali ni y'a sɔrɔ danaya bɛ ka kalan b'i la i bɛ se k'o la
n'a ni sɔrɔ ma bɛn yɔrɔ la miliyɔn caman de ye k'o sara sango e ka se ka kan bɔ a dɔ bɛ dɔ la e kan bɔli bɛ gɛlɛya o y'u ka kɛlɛ kunba ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ Mali mɔgɔ bɛ basigi la bi ka se ka wulikajɔ balalen kɛ nin waleya ninnu hakilila ɲuman bɛ se ka na cogo min na ka se ka maaw ɲinɛ o gɛlɛyaw ko an ka jamana kɔnɔ ala k'o hakilila ɲuman sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Colonel Assimi Goïta ale ka cɛkɛrɛnlen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye a ka bilasiraliba ye kuma min na n'i y'a sɔrɔ hali wulikajɔ kɛlen minisiri ɲɛma ni e ka dɔn jamanatigi furancɛla fanga ma ɲɛma olu kɔni bɔlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ minɛna kuma lasira maa min fɛ n'o y'u ka déclaration o kalanna maa min fɛ o ye ka dɔn k'a fɔ Baba de ye an b'a ladan k'a fɔ Baba Sise ale min ye ka dɔn k'a fɔ Assimi kɛrɛfɛmaa ye kunun a ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ su yɛrɛ fɛ sigikafɔ in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ baara min kɛra u fɛ a kɛra kɛcogo jumɛn de la Baba Sise kuma min fɔ a ko sen fɛ o filɛ kan cayara bi k'a fɔ ko président de la transition Bandaw ani Mokhtar Wane k'u ye walan sɛmɛ o walan sɛmɛ in n nana bi k'aw wele k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ walan sɛmɛ in kunnafoni min don kunnafoni sɛbɛntiyalen de don mais kun jumɛn na ni walan sɛmɛ in kɛra donc walan sɛmɛ in a kɛra mai kalo tile 26 donc a kɛra monsieur Goodluck Jonathan ɲɛna n'o ye Nigeria président kɔrɔ ye CEDEAO ka ciden don a fana n'a ka mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u nana démission présentera u ɲɛna a yiral'u la président Bandaw ko min ye président ya charge ye donc k'ale i sen b'o bɛɛ la Mokhtar Wane fana premier ministre min bɛ gouvernement kunna ko gouvernement fana ye walan sɛmɛ parce que bɛn tun tɛ ka kɛ ko dɔw la o ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye charte fana sɛmɛlen don constitution la charte min bɛ ka transition gérer o charte bɛ lawaleya cogo di o lawaleya cogo a yira k'a fɔ ko waleya dɔw tun bɛ ka kɛ mun tɛ se k'a to o ka kɛ ka ɲɛ parce que charte yɛrɛ a sen 7 a fɔlen don k'a fɔ ko fanga dɔw bɛ vice président bolo n'o fanga bɛ boli lakana kan donc défense et sécurité mais a yɛrɛ k'a fɔ ko défense et sécurité cadre kɔnɔ dossier dɔw tun bɛ yen o bɛ lapan vice président kunna dossier tɛna u natuma la wa n'a ye initiative mun fana ta k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka sécurité gérer cogo min na ka ɲɛ président de la transition sen bɛ don o fana la a kɛra kɛnɛ kan a kɛra duguna o sen bɛ don a la a b'a empêcher ka ka baara kɛ ka ɲɛ donc an tor'o de la jusqu'à ce que bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko gouvernement dɔ tun bɛ sen kan o gouvernement fɔlɔ o démissionnera o yɔrɔ bɛɛ la président Bandaw tilala tuguni a ma bonya ɲɛsin vice président ma donc a sina k'a fɔ tuguni ko Mokhtar Wane premier ministre min tun ye min ye walan sɛmɛ ko ka continuer ni baara ye a ka continuer ni baara ye o ye a y'i pan fanga mun b'a la o fanga ninnu a y'o kumaniya ma o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan fana gouvernement y'u tilala k'a sigi i b'a fɔ u bɛ k'a kɛ dogondogoni ye ka gouvernement sigi vice président ma bɔ a kalama parce que mɔgɔ mun kan ka taa n'olu bɛ relever a la ni finidonnaw don o finidonna ninnu olu kan vice président de ka kumakan laban kan ka fɔ président ye ka fɛn dɔw sɛbɛntiya a bɛ se k'a fɔ karisa bɛ bila yen karisa kana bila yen donc mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ yen ni mun t'u dɔn mun bɛ terrain kan n'olu bɛ ka sɛgɛnbaw kɛ o tɛ mɔgɔ mun dɔn u taara olu de ta k'a fɔ k'u bɛ n'olu bila mɔgɔw kunna k'a sɔrɔ ma vice président ɲininka donc finalement est ce que olu bilara la de pour que ka se ka Mali sécurité ko ɲɛnabɔ ou bien u bɛ fɛ ka plaisir kɛ dɔ de donc o question il faut k'an ko poser an yɛrɛ kun an ka bɔ jate fitininw kɔnɔ ka kɛ kunkolo ko ye ni karisa ko man di ye n b'a kɛ tan o fɛn tɛ donc o ko de jateminɛna k'a fɔ ko vice président tun bɛ ka dɛsɛ k'a ka baara kɛ a bolo kelen don sira bɛɛ fɛ a mana fɔ cogo cogo u b'a essayer ka a ka fanga kumaniya ma ka tila fana ka gɛrɛntɛ dɔ kɛ a ka baara tɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na alors que baara in bɛ porter fɛn min kan o ye sécurité de fɛn min don min kan ka kɛ o bɛ kɛ de n'a sɔrɔ k'a fɔ san ko laɲini bɛ ka kɛ ka minɛn di kɛlɛkɛdenw ma ka sécurité ni fɛnw basigi n'olu ma kɛ sisan ne minɛn t'u bolo mɔgɔ bololankolon bɛ se ka lakana sabati yan donc u n'a ɲɔgɔnna ninnu balimaw n b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que aw ka se k'a faamuya gɛrɛntɛ mun bɛɛ tun bɛ yen n'an tor'o la tan sisan fana k'a fɔ k'ale min ye finitigiw jigi ye ale tɛ ka se k'a ka baara kɛ finalement mɔgɔ mun bɛ kɔ n'olu ye homme ye olu fana olu bɛ démoraliser donc u ka engagement bɛ dɔgɔya donc tun t'o la mɔgɔ si tɛ Mali sanfɛ o de kosɔn et puis n'o an tun tor'o sira fɛ fana bonya fana tun tɛna kɛ kow la tuguni i bɛna ye k'a fɔ kɔfɛmɔgɔw tɛ ɲɛfɛmɔgɔw bonya parce que min ka hakɛ kan ka waleya o ka hakɛ tɛ waleya mɔgɔ min bɛ k'a ɲini k'a di a b'o ko bali k'a ka baara kɛ donc o bɛɛ la o kɔrɔ k'a fɔ sɔrɔsiya dun na ni commandement tɛ yen o kɔrɔ ko sɔrɔsiya tɛ yen dɛ parce que f'i k'i muɲu min b'i ɲɛ k'o dɔn min fana b'i kɔ o fana k'i dɔn donc an ka laɲini ye ka o fɛnw de sinsin pour que bɛɛ b'a fɔ Mali armée donc pour que an ka se ka avancer donc a jateminɛna fana k'a fɔ ko même lakana sira ni fɛn ninnu fɛ vice président kun y'a fɔ wagati dɔ la
réunion ba mi mena fo conseil de défense nga ye ka fo a kuma chara a fo ma ko LOPM centre plan d'ore do min tumbe ato armée ko be nyini minan ko fara mo tani fen nunka donc a fara yoro do la ka fo ko a ko gestion do be ko du chwa manya donc a ko bon ntina bi mo kan tani ni ka fo fana ko me bi mo kan o tenga la ini mais be fe aka nyedon waru tararo mina a fara ko waru ma su sero la lu kara to di donc ka nyefo o fana niveau la o sira kan o ma se ka to aka la inu ka sira so mo do fana kumbe fanga min tumbe avant le 18 août 2020 donc a fara fana ka fo ko mo do kumbe yurugu ko ani war détourner ni fenn lu kun da do ni do ko la o fana kunga nga nyini a o la ini fana fo a bloquer o fana sira fe o ma sira dama wala donc ni olu be jate neta e santunga nga to sigilente ali élection ko fana élection programme nous fallait au programme fana senkun daro kan doni bon naturate transition te fenjaye a ñefolen don to mina fanga se ka chronogramme su do na communiquer la au réame ka foko ni ko mun fen kera mo ga blukuna ka fo ko te fi ka transition beta atatola ni ala na krasoma donc anga la ini ore wa be barako sera de kan fana bon nya ye fana ka fo gouvernance sera fait gouvernement démissionnera et entemda grève dogodale o dogodara sini yona bi gouvernement démissionnera o dun ku clé tour grève de wa ko kono ma wasa soro fana ku se ka ke illimité bon gouvernement mi ganga ko ta en charge qui nyeshin problème ma no gouvernement démissionnera face à une grève au grève bleu wa sukununa mun ganga famia wala donc o te ka yoro l'angolo ya pour que problème yere kana gérer o be gérer Mali économique a be fin be empêcher bawo ka yina mun fana ko ça des conséquences sécuritaires parce que sécurité fana be alimenter voie mun fait on be bul fem mun ye taninga segini fona fem mun be bo port la kana sécurité fana ka équipement mun se kana o fait donc na fara ko équipement mun bena grève be ga ke donyo sembala be sembala yoro bloquer lendo o ba fait to di amago be fem mun na ngu soro u soro tumala pour que ga se ka baraka ni wasaye et puis ka population la kana mo bi yere ni finalement o kumbe mal ko da o be mo re ko la ayera fana ka fo ko même mon carwan na kumbe jamana gérer chomina gestion fana kumani mo we parce que fara ko krefe mo ko o kumbala donc krefe mo ko ni fan ni ba fo ka ke kungolo ko e bon ministre fana nu bina do bara la 600 al fo fana ma séminaire gouvernemental ka yirula ka fo a e ga bara cadre ni o make wa ministre do fana yira fana ka ko ma jawlu a yira fana ka bu jobala parce que o ga hakere kundo fin do fana be o élection ko kuma tari sendo ko premier ministre sendo na élection ko kuma fana la point lamba bi se ka ke mu 600 mo mu minelelo olu ka libération donc an b'a fɔ na ka fɔ u yɛrɛ ka lakana kosɔn jamana lakana kosɔn mun bɛ ka fanga exercer an tɛ mɔgɔ si contre la u minɛna kun mun na kun mun fɔra ɲɛna tan n'u nana ni blocage ye ni a kun bɛna kɛ magosa ye jamana ka jɔ finalement fɛnw ka ɲagami ko nana o sira de fɛ donc n'o banna ka ban u k'u yɛrɛ ye walan sɛmɛ u yɛrɛ ye a kɛra seerew ɲɛna an tɛ mɔgɔ si contre la min don sisan u bɛɛ b'u ka liberté sɔrɔ mais a bɛ kɛ progressivement donc au fur et à mesure donc balimaw n'u y'a wele bi ani ne fa ye vice président tɔgɔ la pour que a ka se ka faamuyali sɔrɔ ko dɔw la a k'a bila u kunna fana k'a fɔ ko an tɛna fama ɲɔgɔn ma tuma tuma ni information nafama bɛ yen yan'aw ka to k'a fɔ ŋunuŋunukan ka bugu an bɛ se ka wele bila aw ma an bɛ ɲɔgɔn na faamuya aw ni ce aw ka déplacement na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye commandant Baba Sise Kaɲe ye a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ États-Unis jamanakuntigi Joe Biden ka taa se Russie jamanakuntigi ma Vladimir Poutine k'olu kan ka lajɛrɛba dɔ kɛ juin kalo tile 16 nata na san 2021 lajɛrɛ yɛrɛ ko a bɛna kɛ Genève Suisse jamana kan wa a yirala k'a fɔ ko lajɛrɛ bɛna boli fɛn min kan an b'a fɔ o ma ko tension diplomatique n'o de ye furugufurugu min ani gɛlɛya misɛnnin min bɛ jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna taa boli o de kan n'an bɔra yen an bɛ taa Brésilikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Rocco Morabito na ale Italie jamanaden ye ko ale kɔni ye maisa maa min ni fɛn min ye drogue ka affaire ko a sen bɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ma ko fɔlɔ yɛrɛ k'a tun bɛ kaso la san 2019 Uruguay jamana kan kunnafoni bɔra ka ben nin dɔ fana kɔnɔna na ko ni ma ko fɔlɔ ko a minɛna Brésilikaw fɛ yen ko a bɛ fanga ka bolo kan nin waati na n'an bɔra an bɛna an fɛ farafinna yan an b'a dɔn k'a fɔ RDC kaw fɛ yen RDC marabolo min n'o Goma ye fɛn min ye dugukolo yɛrɛgɛrɛ n'o ye tremblement de terre ko kɔni bɛ sɛnɛ waati bɛɛ ko hali tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 25 ko fan bɛɛ kɔni kɛra ni dugukolo yɛrɛgɛrɛ ko wa ko an bɛ don min na ko bi ko jamanadenw kɔni vraiment ko gɛlɛyaba kɔni b'u da la bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don n'an bɔra an bɛna Sénégalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sénégal jamana kɔni avion dɔ san n'an b'a wele ko avion présidentiel ko avion yɛrɛ kan ka na Sénégalikaw fɛ yen juillet kalo tile 16 nata in na
mais fɛn min ye politique tɔnw ye fo ka taa se fanga sinama tɔn ani faso jamakulu n'o ye société civile ye ko kɔrɔfɔ kɔni cayalen don olu bolo kosɛbɛ dɛ ko sabu ko avion sara wari min na k'o ye CFA wali miliyari 59 ye ko o kɔni sɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ kosɛbɛ k'o de kama u ye wele bila gouvernement ma joona joona u ka bɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye walasa mɔgɔw ka se ka hakililaw ka se ka sigi an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔnka kɔnɔ na o kumaba dɔ tun ye nin ye Mohamed Samake an bɛ dugawu de kɛ ala ka balayɛlen nɔgɔya basigi ni lafiya ko sabati kɛrɛnkɛrɛnniyana diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye Buguni n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnniyana Banankaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye ka dɔn k'a fɔ bi yɛrɛ an bɛ Banankaw fɛ yen ka ban ka bana an kanuba minnu bɛ bana n'a lamini kɔnɔ olu ye wele bila ma an bɔlen kɔfɛ yan kalo sara in na bi an bɛ Bananko kura ka foli di bana cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa min ye dogo ye an bɛ bi alamisa ka dogo ka juma fana ka dogo sibirido mɛrijelakaw fɛ an bɛ kɛ ye dimanche an bɛ kɛ Mamurula min ye Ablaye Kulubali ka fara Amadu Ɲamele an kanubaw kɛrɛnkɛrɛnna o tuma baara caman bɛna kɛ nin kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ arajo baarakɛla minnu bɛ Banankaw fɛ bana danbe la an n'olu bɛna kalan di ɲɔgɔn ma n'o ye formation ye o kɔfɛ min ye mɛrijelakaw fɛ lajɛrɛba dɔ bɛna kɛ ye ka segin ka na Mamurula sarakabɔba min bɛ kɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ kɛ san o san o bɛna kɛ ni ala sɔnna ma karidon n'o ye dimanche ka sɔrɔ ka kunjɛ ni sennadolataba ye Mamurula ntɛnɛndon ka sɔrɔ ka sira ɲini ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an tun bɛ cogo ni an kanu na bana n'a lamini kɔnɔna na a balimakɛ n'aw denkɛ Ablaye Kulubali k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan k'aw fo aw ka kanuyaw la bana n'a lamini dantaw la kanudi bɛ don kanukunu kɔnɔ kabini an bɛ yan sira minɛ bonya ni karama dama de don ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka kanu to an cɛ